Cɛ bɛ a kɛyɔrɔ place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wa ne bɛ n da fɛ sini. Jalo n'o kɛra o y'a bɛɛ ka sabali sa Jalo sabali. Jalo e fitiri wale i ma nasɔngɔ min bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka duguni ɲini ka na ka n'a sigi. I t'i ka molobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n b'i gifler k'i pointer k'i bila f'a fɛ sisan. I cɛ de y'a di ne ma i cɛ de ko ko ne ka wari fɛn ta a ma s'o ma i jɔ. Sira kɛra cogo di? Walayi ne nimisali ba de filɛ nin sisan. E ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta k'e nimisara. A sabali sa mɔgɔ Assalamu alaikum. Jalo. Dirisa. Bravo. Sama ko be? Barbashida. Alhamdulillah. Bismillah. Ama. Ikunate. Ama. Barbashida. Alhamdulillah. Jalo. Ama. Oh, alhamdulillah. Basti. Dit kana di chama. Dit kana. Dit ma me. Sama ko be? Amashi. Barbashida. Agra fama. Jalo. Abe. Agra kile fer. Wala okira. Bashida. Abe. Alhamdulillah. Après na ko misiri kura daile la. Awo. Ko fe ki ko almam fala. Allah sala. Awo, nu mo o comme ça era li. Awo. Do do na ka misiri mo o me kela do la o kela ko yo ma no boda. Jalo maganta la sawa. Ko Misiri fan bɛɛ sisan mankan bɛ yen. wallahi. Ala ko ni manga o mai ne. Bɛɛ wari ko kɛlɛ. Wallahi ala ka nɔgɔya. Barbashida. Ama ko kibara jumɛn? Kibaruya min Jalo o man di ye dɛ. O ma diya n ye o ma bɛn n ma. Awɔ, o kibara jumɛn? I ka denbaya ni bolo ye ne sɔrɔ n ka so in sisan ko u ni bɛ ɲɔgɔn na. N k'a dun kɛra cogo di? N ko mais olu ta tɛ ne bɛna ka ne lamɛn fɔlɔ mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. O ye mun f'i ye? Jalo e de ye dutigi ye sa. Ayi a bɛ se ka kɛ u ye dɔ f'i ye o. Awɔ. Bon u ye min fɔ n ye u jo t'o la an ka tɛmɛ olu ta kan olu ye musow ye. U jo t'a la. U jo t'o la ne ye cɛ ye mun bɛna minɛ i da n'a kɛra cogo di? O dɔrɔn de don u jo t'a la dɔrɔn. U ye ko kɛ u jo t'a la o dɔrɔn de don. Jalo. Ayiwa n'i ko k'u jo t'a la e yɛrɛ sɔnna k'u jo t'a la ne kɔni nana n'u ye ka ne deli i ka yafa u ma bi denbaya mara ma nɔgɔ dɛ Jalo bi denbaya a marali ma nɔgɔ dɛ kuma tɛ an ka muso sisan bɛɛ ko wari ni min m'a fɔ n bɛ taa Faransi u b'a fɔ n bɛ taa Dubayi u b'a fɔ n bɛ taa Allemagne k'a fɔ furu dabɔra Allemagne ta kama. Ayi olu tun bɛ ka taa pɔtapoti la ko Dubayi. Astafurulayi Ala kana n tulo don kuma in na. I m'a ye kan musokɔrɔbatɔ kan k'i da don ko la a b'a denmuso nɛgɛn ko ka bɔ a ka furu la ko ka taa Dubayi o cɛ t'o kalama. Alahu akbar. Ale yɛrɛ bɛ tila k'a ka minɛnw cɛ k'ale bɛ bɔ yan k'ale bɛ taa Dubayi k'ale denmuso ko bɛna billet d'avion bila ka na d'ale ma o ye hɛrɛ. Madame Jalo a bɛ min fɔlɔ Kanku cɛ sabali e yɛrɛ ka denmuso kɔrɔbalen na den nɔfɛ sera sabali dɛ. N'i y'a ye i b'a fɔ k'a kɔrɔmuso den. Tɛmɛ kan na yan a na a ka Jalo deli a ye min kɛ bi jo t'a la sini jo t'a la tɛmɛ n denmuso. I ye mura bila i ye ɲɔngiri. Jalo e ka yafa o ma nin Ala ni kira yɛrɛ kama a n'anw bɛɛ lajɛlen a ɲɔgɔnna wɛrɛ t'u sɔrɔ n'u y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ Jalo u bila porte la foyi tɛ bɔ a la bi an de ye dutigi ye an de bɛ du kunkan kuma fɔ an de b'a ɲini an ka bɛn mais ni muso ko k'a bɛ denw muruti o ma ɲi dɛ denmuso kana tugu i ba kɔ ni ɲɔgɔnna n'a ye nin kɛ e de ye kɔrɔbalen maa nin dabila nin ma ɲi o ye fɛnba ye dɛ hali bi Ala k'a ɲɛ ka d'a ma Jalo ni yafar'u ma o diyara n ye n yɛrɛ bɛ sira ɲini fana ka yafa n yɛrɛ ma awa Jalo ok ani baraji awa. Ne nimisara ni nani la ni munafike fɔ aw ɲɔngiri ni ne kuma dɔn taa nɔfɛ ne bolo k'ale bɛna ci mun na a b'an bila kɛnɛ ma ale bɛna ka na anw lagosi k'o di ma ko cɛw ta ye du ye dɛ o tɛ nkalon kuma ye. Jalo Konate a diyara n ye nin diyara n ye i ni ce Ala k'i sara awɔ sisan i b'a dɔn ne muso filɛ ne yɛrɛ de ma se ka foyi faamuya a ka ko la i b'a dɔn ko kuma dɔ la Kanku ka jinɛ bɛ wuli a bɛ ne minɛ ka ne bugɔ ne yɛrɛ bɛ siran a ɲɛ mais kuma dɔ la a bɛ siran ne ɲɛ n t'a dɔn n'i y'a faamuya kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ ne kan kuma dɔ la i b'a sɔrɔ ne b'ale kan o tɛ jinɛ bana ye. O jinɛ bana ye mais an terikɛ nin don karamɔgɔ kɛ. Ko ne taar'o de fɛ yen Duga tɛ yan ne taar'o de fɛ yen o de nana fɛn o de nana a kalan k'a kan a banna a kun dara
aka ko wula ne bo ko fi atara ima isa nana delila na wula kuma do kaba fo kale de duti muso de duti kuma do la bi ne re diri kunne ga yafale ma o te jine o jine ni sera misiri la an ka misiri kuran bɛ ka jɔ ne do awo abe do okay awo kunate ala ki sara awo ala ma fie kunate fene segene no de na fura ke te jalani muso jolbe bulu muso saba ha e bola do chogodi ala seni mai ha so te dubi siga ma kasoro bi seni mai kunate Isi. Ini ye kurigo gondoro jala. Sira banya. Uli taso. Kamu yo kela banana yoro. awo jalo Kela bam kanere. Al kanere taso. Mami taso ni bam dale ni ye yoro. Mana tabalo. Taso. Na. What do tibula kemenan nama. Basi mugani tinukunya. Abu kon me woro soro. Adale ngale ke. Ai amma min rabi ga bo. Mana idale tenelada. Ai sabai. Ni na sori batani na sori. Batra difa. Ifa. Kiga boy. Kela bana sa kela be wuli da. Ko na sori. Kiga boy sa na. Na so ngin ale do wala te jume be ku. Ale bisaba jonga na so ngin. Ha? Ni dia boy dia sa. Ma tiga binana sango Ne telephone na. Omme. Ai. Ta. Ala clear cha. Kiga ta sa. Zo mane su dar mata duwa diga tazun. Do me tamne be ka patan ta. Kamu. Ma fa kuwa kele ba. Ayo de faro. Ai ina fara me condition. Ini misara. Sisa. Comme fanta bena. Kele ba kumbe fanta ku. Inga firgo ine kuma fa an woke na ji. Kafiri. Ola wari an moke ga ne ga juru sara ato an man dibure no klifla yano ga ba alabe boda wara dama jalo frigo en firi ko tune e kon mada frigo ni be kan sutra anni na so ke do mi ne be glace mun firi o de be ken na so moy ay fne to ne kuna dawo ay kuna dale ni o bani jalo sisa ne ka sanu mu me so ko ba ka ma firi ani ga juru sara ay ma fone na ke ba to o sanu fere ko o do na so la mo ba do ga fo ko to be sanne ga sanu to be ne ma firi ha Claude ni ono avec le woro ha Claude jalo nda fil la gram saba ni ngone sino Claude ko million chamane kamu yo kala bana wala ni kamu wala ya tasarna jalo ay so ko tawali bona kligena amta baro donge kata bar nan tan sigle baro la amta sono baro fly sono iga sono ko ka chan ko dubi siga ha baro amta sa sutra sono sutra amta sono kamu amta sa chaba fakir ata eba fakir ta edita ligena edita Ai daí me dava tu mora nada me dava tu kan mau aku te va nera tu taman Alhamdulillah rabbil Dugu jere. Dosi. Anso. Aba anso. Ana. Ça va? Somo ko. Mashti. Aba. Kira tuguri. Ana ke chugula. Mashti da. Mashfeti. Alhamdulillah jara. Yara bara docteur solo do. Ko mi na from dinema. Docteur ko bi ga afsa don. Ya alhamdulillah woni bela dumai. Docteur ko bi ga afsa ya. Abulam taala.
n'ala sɔnna halisa ala k'aw ka fura ye ala k'a ko ye nɔgɔya ne m'a fɛ k'i kana dusu ta n ko dɔɔni de don komi an mɛnna ko da la o de y'a a bɛ ɲa n'ala sɔnna a bɛ ɲa kana perese i ni ce o la awa an taga sugu la ka taa sugu la ka na ok problème t'a ne yɛrɛ bɛna dɔɔni sigi yan wala n kan ka taa ci la mais sisan tɛ quoi n bɛ segin ka na sɔrɔ yan ala sɔnna ana alhamdulillah oh bismillahirrahmanirrahim أنت كما أنا جري سبا أنا بس سمو الحمد لله باشتي إنسي إنشادو بس تلا كلا بنا الحمد لله إيه ولا كلا بنا كوي بيكوني نجالو كنا مدو داخله في أمي بود داخله في الحمد لله مو ننا دري سارة ديري ميرسي ولا نما ممكن مو ناسيغام أبي سوغنا يبني سي ما خات نتابع نرم نتاسو إبنا تاسوغلا أو كام بولا كام بكوفلا نيتنا رأي بس أنا أنصر كام بكوفي يلا Ana ni mina tane ke mona sugi tanto. Why? Imori kanta. Il parle already. If someone you going to mo sebestila. Me ikumulo nyaka salede. Doro jinnin kele, gilin kele. Ka kleba ba yalla. Mo ko bi jete jouer mna ni ndefe. Aya. Nata esile nyana ta. Tuli ku kusi be bona. Wala nyana Allah. Ikain tanto already. Ni tara bara ni sa mo ko fe wadima. Alu tinyi nga shefla. Ni mo ko nyana masawra. Kungolo kainta me ka kungolo ferege na fo falato. Hakena fo muso da tibulu jiyan wono ne refe malo yani. Sanga imai ikain. Mais c'est sûr que l'intérêt qu'on est utina fo ko ne re bor bene kuna ta me patron re gane. Ko fa so wodi en patron bole ni do. Ne re fa. Non, si ça on est minata ala kan kambe. Amina ala kan kambe. Meta ya. Bara we ngoni abenyana bo. Abenyana bo. Ala nyere na tlaka do sella sanga. Ka do fura ko promoto do te di. Na la sana na do sanga do ko. Vas-y, bye bye. Bye bye. Bonne journée. Oui. Ala ka bara ko no ya go e. Bolo kama shi ale tanna. Ne ka cheni yere ba ne do wuru kono de. Ni beta ne munumunu kane munumunu. Awo ka be 5 millions dia. Ana na bola abe ka na munumunu. Mais en tout cas kon. Ne ta ka chanti tante bi. Comme ago bi ka nyon yi ka ba dia. Intéressant am blanga topu kon nana. Are bantulo. Ta ka mutaw mu ngafia taw fia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kangu, ça va? Somogoru. Korbashija. Ito la kana fele o kadi? Alhamdulillah. Sigara flesi. Kangu, madam Jalo. Ana abora rasugula. Awa rasugula. Bashila. Basfet. Jalo be. Abi basfet. Ande musulu. Basfet ala. Alhamdulillah. Drissa. Yen seri me. Basmati. Ala kana ke bashi. Tiɲɛ yɛrɛ la ni ni Jalo ka mankan bɔra a sababu bɔra e la a diyara n ye a bɛnna ma teriya bɛ kɛ tan tɔ de ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko Jalo bɛ sɔn tuguni yɛrɛ a bɛ sɔn i ni ce ni baraji ala k'i sara ami nka Drissa e ka ko mun kɛ waleya mun kɛ n tɛ cɛbakɔrɔ jugu ye dɛ o ye jumɛn ye ne fɛ n'i taara kɛlɛbana furu kɔni i tɛ ko ɲɛɲini dɛ i tɛ ko ɲɛɲini i tɛ ɲininkali kɛ nka e taara kuma ɲɛfɔ Jalo ɲɛna cogoya mun na a bɛ i n'a fɔ e donna ni nafigiya sixième de Kangu ne yɛrɛ fɛ e taara an ka furu de banni kama kɛlɛ de ne yɛrɛ fɛ e taara an ka kɛlɛ de banni kama cɛ n'o kɛlɛ kɔni banna
Gani Jalo kun y'a ta e ka kumakanw fɛ wallahi Jalo kun tɛ so e yɛrɛ taara ka sɔrɔ Jalo nimisani kɔrɔ de don o de y'a ko nɔgɔya Kanku sisan ne kɔni bɛna kuma kelen f'i ɲɛna n'i bɛ taga kɛlɛban na kana taa ni nafigiya ye sabula ne y'a jogo dɔ dɔn e la ne y'a nafigiya jogo dɔ dɔn e la Kanku ne taara ni nafigiya ne de nafigi Kanku tiɲɛni yɛrɛ la i ye nin fɔ ye a diyara n ye a bɛnna ma mais ne bɛ miiri sigiɲɔgɔnya de la ni sigiɲɔgɔnya tɛ k'an ye sigiɲɔgɔnma ne ni Jalo cɛla wallahi Kanku ne tigɛ kun tɛ nama ye ma bi ka bɔ i ka so ka na n dɔgɔya fɔ n yɛrɛ ka so ko ne nafigi i cɛ jɔ b'i la k'i gɛn a jɔ b'i la k'i gɛn ka na ne min taara yafa delili kɛ k'i ladon dɛ i b'a fɔ ko ne nafigi bi o don mais ne y'i to yen fɛn min kama o ye sigiɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔnya tɛ wallahi ne tɛgɛ tɛ nama ma mais n bɛ taa ka kari ka Jalo ye ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye n'i tɛgɛ sera ne ma n bɛ sa siri ku la mɔgɔ lankolon sigi k'i ta fɔ sa ne bɛ taa n ka kankari da Jalo ye ne bɛ taa kankari ma da Jalo ye e ni Jalo ne tɛ Jalo bɛ ne ka tafe e ka tɛmɛ Jalo b'i ka tafe kunna ne t'i ka tafe kunna Jalo b'i ka tafe kunna ne t'i ka tafe kunna non mun ne dan ye nin n bɛ tila sisan n bɛ taa Jalo fɛ yen Allahu akbar bi muso nin tɛ kana mɔnɛ don an ka so i y'a k'i cɛ kan u ta kunna fɛ kana tila tuguni ne min taara kɛlɛban tila ka na kɛlɛ kan Anci. Chef, pardon. Oui. Emma Ojora. Ai ne mina na bara ni la yanori. Bara. Au le nga dossier déposé quoi. Est-ce qu'il m'a fait ai mo ta na ne gano. Tchori. Ifane chenga mo dore. Tchjo nga mo ko. Arna ke escroquerie mu mengue. Mais patron tu vois ne te gan familiare. C'est grave. Donc Jema Jamjaba mon non Jamjay mais allez était directeur allez bon aller yɛrɛ de feu non elle était directeur ya ni joye arnaqueur bat nous même am ya no aller yɛrɛ de kama am ya aller ga recherche de kama ay mo caman bare arnaquer tanto akera mena atara à peu près 2 semaines comme ça ma ga pour se lancer mais pour le moment c'est à te ka kan follow il y a un mode opératoire chaque mois à ta quartier de la ta sodo temps vous sera par mois pour que se ka faire trafic moi ti patron ne du warde juru ta wa biduru kana di chema pour que se ka danga dossier quoi pour que se ka bana so tu gamna no fane ri no comment ça insécurité ba mi jamana konna e be sigi ka warta to gudi ka dega dossier sans faire ka tane ka to dit mɔgɔ était mɔgɔ mi don sans garantie en plus mais allez ni meuble ba ngira nga che folo ne mina gardien ti ndoro employé do bu dama ne bi da do nga fin déposer bo ibo employé fait police shi kun ta ka ko kala e yɛrɛ ga lage e be siga to gudi ka e be kana bara de ni e be siga war de ga dossier kan to gudi kana ti mais patron folo jamana position ni mo ka été bara sur le système c'est grave vraiment donc il faut état là bon pour le moment ma solution sera la folonga d'ici 2 mois comme ça à peu près en sait la date qu'il est fixé mais il veut tout rater il veut tout wana comme il y a un yanta pour le moment mais on follow quoi mais recherche ni enquête la follow nga il veut tout wana wa na ko kera to comme na ni information mun soro la yere bu dima nga ni fene information mun soro kada ka to gon dama fene ba na bara la ko sebe ni mo na sugun ne kelo no ga jamana na bara ko bek te basi nya fam inteni baraji ala ka no wa kan na we wa soro sani fene ga famille bere digi daleno ni kan pour que ni ga bara ka se ga nyene bo doron famille fene ga lafia na be ga to c'est pas possible Ngom so no bitane soja dai fonga so kana ndogo ya foni ya so no imone sega bambi kunu musodo wote manga kola suni nya cheda mai ite ja memtanga kar mata jalo
Anche. Mais kana fo ina fo mun sa ne ya file ni termiso ka wala ko tira ngate la ba yoro mi ofi kana fo bi de to ta min garanga e ka no to no ni tala jalo musoni ko kan kuwa kan hulu ni kan hulu na mbu nga so na bi akumbolo be kan hulu be abete kelewa mun ke kan hulu ni kan hulu ne do ha ko ne re tarakata kuma ni jalo chela la kan hulu bora fe dinati na ne bu asira fleni kan hulu je kan te bi kan hulu mi daga betan jazal mata jalo ka kangara jalo yani e kata ne betani ala e ka to sana ape e ka to ni mabai nem tan kangara mata jalo parce que ni mata kangara mata e ta sa be kele atla se ka foi voilà o te oni ako ne betakantari la do atla se ka foi voilà e ta ke ta che o be kele ara tuna ne da ma wana kelo la wa o jalo era musoro fora se ka ko bulu kuma be kebe mo ko ka e ne te sigibe jani ka to gori minimum miri jero kamala ne kuma ko lo dani kan wallahi no akumala kana modo ni naje bugo de ka bi ko le flala no Janya Muhammad Rasulullah Janya Delima ko janya Rasulullah ana somo mira ne mana somo kama ya bide kan mu feme mo omolo palire kan ma sigitigere ete miri suna ete tane chene kwa haso kamu ebe toko ne niki da sago be forma ko parce on na jalo de chene na ete de ega se da raso kan ni bi kan mara paliala bibe ka de ni de lo che do yala ki bi che oporonto ne che te do yare ika molo palia abega jama te mere kangu ana itwala ani madla ani madame ne edigile no che do yala ko ne edigile no che oporonto lena ne ana ne madigo la ne be tabonya ne tenga sanu ne ne bulo mtom so ni tushira la ne be shori afo itena wai banali bawla efe wa kene afila gambe na bombo wadala ana buya o se ngoma jalo ko yeliya tigi agri wallahi billahi ne bo bi fa mugalan kole muga kunte ne boro dini wallahi jalo ne yafite ne bla safiri ni kula anno kam ikani lamsa ni lami kalmi c'est ça suma fe centre noir de dilani centre jama ga dima o be c'est ça ni ekumbole kumita jonfe ala fe awo mi na foro go suno ko dugma te no o tigira mo ga bla yona ibada mi ala sinema cheba ko na figi mo ngale bolo soko nade o da ala sinema ni na ta na sisa ana na sisa no ana ne board ne senta ana kana boka ne bi esra ya dadu da ne dena ana de kana plan jira ana na ina la ta ana mun kenna ni kenna antle aida Ancle, kan meme non fete. iwaha Don yere. wala ya hafsa en famasa Wala. alka tagabona mo bi terrible la jonte sigi mo mangutu changing Ili na surprise ga na bigon. abana wala info
Ɲɛna fini minɛ ngi to mina lajɛ n'a sɔrɔ basi t'i la komi n tɛ k'i ye tɛmɛlen tɛ ka tɛmɛ ala ka kari fɛ bilen. Ne dun bɛ tɛmɛ tulu ta e de tɛ yen minɛ ta e yɛrɛ b'a kala. A bɛ se ka ye kuma dɔw la kow ka ca baara ka ca i ma yan. Au fait i ka cɛ kibaruya. E ye cɛ dɔ di ne ma. Tabishata sa. E de Tabishata ko kalama ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Anw t'a kalama n bɛ fɛ k'e ɲininka komi ne bɛna tɔɔrɔ ne tɛmɛna a ka baarakɛyɔrɔ fɛ ne y'a ye a tɛ yen nɔ bon n ko mina n'a sɔrɔ i bɛ dɔ kalama ka ko la chauffeur dɔrɔn de don. Mami, Tabishata ye mun kɛ ne na i tɛ jɔ k'a f'i ɲɛna. Ne Tabishata ye san 1 de kɛ ɲɔgɔn fɛ. N t'a fa dɔn n t'a ba dɔn n t'u ka so yɔrɔ dɔn ne n'a kun bɛ ɲɔgɔn ye restaurant appartement. Ka n'i jɔ ne ma o la ko fɔli k'an yɛrɛ dali ma jagosa ne de m'an ban o ma Tabishata nana ni woro anw fɛ yen ka na ni fɛn bɛɛ ka sɔrɔ ka n'i jɔ ne ma ko non ne cɛ d'ale ye dɛ ne kan ka n yɛrɛ dali mariya a donna tan a bɔra tan ne ma sɔn k'an yɛrɛ di Tabishata ma. Mariage dɔgɔ nana da une semaine kɔnɔna la mariage tɔra 3 jours an ye Tabishata ɲini an ɲɛ an ma Tabishata ye sisan nɔ de la a bɛ tila ka n'i jɔ ne da la kɛlɛ kɛ e t'a dɔn. Wala ne tun t'o bɛɛ dɔn a kan mais mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ b'a kun et pourtant a bɛ mɔgɔ bonya kojugu. A bɛ mɔgɔ bonya dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ même. Ne n'a kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye a tun b'a fɔ n sa nin ye passé o fɛn mɔgɔ ɲɛnama don quoi hali n'i y'a ye i b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama don mais est-ce que mais e fana m'a ɲini k'a dɔn kun min na a taara o. Kun min na a taara. Halisa e bɛ k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn yan. Ayi oui. Comme a bɛ ka to ka wari minnu d'e ma. Wari tɛ ne intéressé yɛrɛ mɔgɔ ka wari mɔgɔ ye man cɛ dɔrɔn de sinon wari min kɛ wari la wari bɛ ban. E bɛ mun kɛ wari la. Wari bɛ ban mɔgɔ de bɛ yen. Wala ɲininkali kɛ komi juste an tɛ ka ɲɔgɔn ye donc Diego ne taara ka bitɔn la ne m'a ye n tun bɛ ka na ni information dɔ sɔrɔ n bɛ taga ci la fɔlɔ komi pressé don dɔɔnin quoi mais n yɛrɛ tun bɛ k'an bɛ o la daga wuli. Tabishata ko dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan kalabanciya min lajɛ a b'a ba ci ka bila o. Salam alaikum. Salam alaikum. An kile. Mɔgɔ tɛ yan Jalo. An kile. Ama. Jalo. Jalo bɛ yan. Awɔ Jalo mako bɛ yan. Salam alaikum. Alaikum salam. Jalo somɔgɔw. Baasi tɛ. Alhamdulilayi. Aba. Jalo mako ba de bɛ la i ka na. Jalo. E ka na sa na Jalo mɔgɔkɔrɔbaya ko tɛ wa. Baasi foyi tɛ na. Jalo. Alhamdulilayi. Baasi foyi tɛ na. Jalo jugo ka ɲi. I ni baraji jugo ka ɲi. I muso don a bɛ yen. Kanku. Awɔ a bɛ yen. A bɛ yen. Jalo kanku ye min kɛ ne la o ma diya n ye dɛ. Kanku de bɔra yan bi ka taa ne kama fɔ n ka so n'a ti ne kana mɔgɔ. Komi. Ka taa i da sago fɔ ka taa nɛni n ka so. I muso kanku. Mais n tun bɛ fɛ a ka k'a yɛrɛ ɲɛna bu quoi komi a bɔra n'a nana i b'i kangarimada ye kosɛbɛ. Fo n ka so. A video b'i quoi. A video Jalo an kɔni mɔgɔkɔrɔba y'an to video ko ninnu dɔn a kɔni taara fɔ n ma ko min bɛ fɛ n bɛn'o f'i ɲɛna i ka so n'a nana kangari da yɛrɛ ne t'olu ko ninnu na dɛ e Jalo kama nin tigɛ ma s'a ma sinon kun tigɛ bɛ s'a ma. Dirisa donc i y'a mun fɔ i y'o de bɔ a sira fɛ sisan. Kanku. E kun bɛ yan. E kun tɛ yan walasi. Ne kun taara butigi la. Sisan n'i y'a faamuya i y'a kuma min fɔ i y'o de bɔ a sira fɛ sisan donc e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye ne fana bɛ na n ta kɛ sisan awa ye n ma kɔnɔ. I y'a mɛn Jalo i tulo b'a la i y'i muso mankan na. Je suis dans perdimension dans ça. Ne tunnen don. K'a bɛna min kɛ sisan k'an b'o ye dɛ e muso don. A bɛna mun kɛ sisan. Mun ye kelen kɛra a ye dɔgɔya e ye mun de kɛra n'a ye dɔgɔya. Ko mun de la ko ne nana kangarimada ye ne nana kɛlɛ bana yan ko in bɛɛ kun y'o de. Jalo
iti ya keto ika do sokona he Idrissa i ne mine nga kuma fo chenye na to ko nga fe da yeki jota e kamu ka kera chugudi nye fali warate na kuyi nin kala no kan dabo fu sale ka ne ni beneno de o nyengwa no asidia de kawina anga duti jalo haketo ika do sokono ne na bara mo ke ta ka kinyina ma ka chaba ko ki be ke chaba ko rebli ai ninia ko ne ga haketo ne ga do sokono awo do sokono mena bara mo ete fe ne boye nte fe ka ye jalo bunya de ban nyogon che furu nyogon na te fe ka ye do sokono jalo ko film babula ti da chaba ko ki be ke chaba ko rebli jalo do sokono nga barake na fiya ben ka be da bitama jalo kana ta de Idrissa kuma dro da jalo ki kana wala mina kunya Idrissa soro wala mina la ta ana kuma genga ba falla je dun ngorali masiti ko fe mun ke beta na fiki kele eni Idrissa be mu ko su kele parce que sigile no ka fana kuma nlame ni nya boala shengele ke akmi yere soro ne be ni ngola Idrissa muneke o se nyoma jala masako be nyi ni koyi Idrissa bagara ne ma de sabla nyebe ne be ne na furula Idrissa ina fiki ai en ne won be ne te ma ko kan be no galu jala an be ne te ai de pan furula ma de ga be na bora ko sola ama de ga be ne nya famia jalo eta ko tonye o bene kono sisa no mugola ngulo bade jalo ne fe via a boy kungulo yere la ya famia sabla ni ko ke be nege tugo ke ti son nege ni o tama fo wanga na dalam ne fere yikule bena suna ko mi sega dalo ada problem tala ada na ni tobe suna idale suno ko la ma dala ni ala sana me bado ko ne musomi mani deti dangi ja ma dala Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc, à Boga Foyana, il y a un film Kura, Fanta, il y a une série Kura. Donc, à Foyana, il y a une fara Djanfa, Furujugu, il y a une fara Oluka. Donc, à Foyana, il mardi au mardi. Donc, la famille, il y a comme courant qui est innocent. Après, il y a un programme qui est respecté. Mais il y a chaque semaine un épisode qui est dans le thème. On fait un numéro de téléphone, mais vidéo famille. Donc, nous avons produit associé à un film. Nous avons publicité au Kachogam. Donc, après, vous avez le numéro. Nous avons la délicat en dama. Donc, après, vous avez le numéro. Donc, restez connectés. Abonnez-vous. Ciao, ciao.